jom sembe jom katande dewɗo mo nimsata mo sohlani ñamde yarde ɗo ngolo meɗata on tagɗo asamane leydi ndar ɗum teskoɗa ƴew bilɗi pale nangani yanata yarbata dognoyɗo maaje calli ñippuɗo kaaje mum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe ala tanu ka abarkada ka sali ci dewla son herama ka no ala kira bay kisi ani nema baka na so mo bela jele ani mawo madi yutu nyonya fukata jodon se ala kanin aw be o jama kulu sanu may fe falhamdulillah ina fo aw be ba kala ma cugoya munna ala ka wele seli anga chogoroba nyumama no alhaji hamenyen ye kay kaw fe no ba hamenyen ma nyuman ka kuma te ba sabula yi ko munun ke nan ko ka ba befo awtise ka befo o hukumu kono ambe kay hay sisan janaza baraw a bela jini labenendo ka ben juma salu kofe ni ala sona masigida were amena ulu yira awla baraw kera chugo mununa ngani kenemi ni amena yira awla kay karamo baw ani shiraka munun sorola ambalma were fe ulu damade do ka lase awma shirifla jabaranin kan ka sabuke an fana karamo Seydi Cheikh Ousmane Madan Haidara aleka chogoroba de ni chogoroba nye kanu ala kama ni ba nyini o dode kunye ale ni hamenyen tay ba hame ay Cheikh Ousmane Madan Haidara kanu fuka saya sama wa Cheikh Ousmane Madan Haidara fana ya kanu o hukumu kono barai kabini ala ka wele sirama shirifla équipe de labe ka blakata kay kaw feyno ka fo ni chogoroba nyumay kanu mumbe ani Cheikh Ousmane Madan Haidara che shirifla te ye krefe den ala abaraw ba bela jelenta ka ira diemana ka fo ni Cheikh Ousmane Madan Haidara kanu ba do de talen ida ame do ka ala ka hinala an islam furu bela jelen adakunya flanunu anga je ka nyamada ofe. Alhamdulillahi waliyu salihin wal aqibatu lil muttaqin amma ba'd fa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala tanunin ko ani kasari anga kiraba kan sallallahu alayhi wa sallam yemu fo ate teme oka alhamdulillah chokoro bay aka Cheikh Omar ko anaka Lamin Bashir ko aka bon fo ka dama teme duna be yo seriya alhamdulillah Cheikh Omar ka demba akada ka teme fembe la jelenka ani kiraba sallallahu alayhi wa sallam ka demba ya alhamdulillah an ka ye anyani anga chokoro bawde dro kan kunna ka ode ka ulude soro nyogon bolo ulu talen ko fa an beta ka ambla o sigiro inola alhamdulillah ni femu ma fana kanun ka foy mabala mawdo be no ibe se ka kanu abalole asuma ya malen kanu be yogoba nga aleta dole farala kan alhamdulillah dole farala kanun ka chokorobani akanyu ma atse ka foka ba be abiko baji de do be na galama bi bolo ibe do tala do be na brigon yere de bi bolo iba fala ka tanga te foy bo baji no aka islamia alhamdulillah ambo siriya ne rekelen kelema na tara yoro chama anya ke nyofe abe Cheikh Omar ka yorode na e banjagara ke nyongon fe abe signé sababo na e Dakar ke nyongon fe o chogo ke na jerawla luga bete nyoro bete yoro wera Cheikh Omar ka demba be fan wo fan abu la ka samara do asena ki chesri kata na tara se ko e minye kanula aba be la jelenke amedo ka ya mafala ka hinala ala ka ya fama ala ka kaburu na ala ka nya kan la ta do ma kono ala ko ke kiraba bunya ka masalli rasul me sere bahame ala ka mogodo kamini ne benke iba sugule ay ne dama fakana se bima ay ne na dembe ke kelen abi jero aba dugre be na fem fa ba ko dugre ne ko ni me joke ala ka hinala ala ka yafa ma ala ka kabul no ma fe yala ni mante ma fe bahame anaka demba bele sere me be sel ne ko fa aka demba be kami 2002 fo sa be sel ne ko fa ma fa alhamdulillah aka kaitauta aba fa dugre do avion na dugre do fenna aba fefe ga aba fa dugre na bi Dakar nu ya wole kan dugre binanga aba baydi ay ni ke dugre wala ay ni ke dugre anawo na aba dugre be nu na kai fa na aba dugre be no ko be min fo alaka ya fama alaka hinana alaka ye sai yani alaka limanda deuma
ala k'a kɛ an ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ ne n'a den bɛɛ de kɛra kelen ne n'a den a ka denw a muso n'a balimamuso n'a mɔden a denw ne n'u bɛɛ kelen ne kɔni bɛ dugawu k'a ye ala ka yafa ma ala ka ko barika ala ka yen fisaya mu yan ye. Ba mɛ mɔgɔ ɲuman de don an jɛra san 26 n bɛ se ka mun saraya la silamɛ de don a bɛ dunanw bonya parce que a ye yɔrɔ dɔ jɔ o y'a tɔgɔ da Daru Sheikh Sirifu Talisu dunanw a kɛra fɛn fɛn ye Tijaniya Kadiriya dunan dɔrɔn a kɛra fila ye a kɛra bamanan ye a kɛra siya o siya a bɛ jigiya ne y'a sere dunan bonya o ye limaniya dɔ ye kira de ko ten mɔgɔ ɲuman de don bɛɛ bɛ n'a yan alhamdulilahi rabbil alamin a tɛ mɔgɔ si ɲininka e b'o min e bɛ taa min n'a tigi fana nana a bɛ dumuni kɛ a bɛ fɛn bɛɛ k'a ye a taatɔ a se kɛra mun ye hadaya la a b'a d'a ma ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ye ala ka dara sumuya an tɛ se ka ba hami ɲɔgɔn sɔrɔ an tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ vraiment alhamdulilahi rabbil alamin n'o tɛmɛna fana san 16 bi zidi o zidi muru bɛ na yan o bɛ kalan kɛ o bɛ kuranɛ jigi kɛ ya latif zaftabiyu o b'o kɛ salatul fatiha lima ughliqa 12 tuma dɔ la 12 sigɔrɔma 3 o b'a kɛ ba hamɛ tuma dɔ la a bɛna bɛn ni duwa ye a b'a fɔ a ma nin kɛ foyi kama ala ka hɛrɛ di Mali ma ala ka hɛrɛ di Mali ma ala ka basigi di Mali ma a ma kɛ foyi kama a t'a fɔ a den a t'a fɔ a mɔden a b'a fɔ Mali nka a bɛ Mali fɛ dɛ an bɛ duwawu k'a ye an bɛ duwawu k'a ye ala ka hinɛ a la ka yafa k'a ye ka dayɔrɔ sumaya mɔgɔ ɲuman de don an n'a jɛra a bɛɛ tɛ se ka fɔ ba hamɛ a bɛɛ tɛ se ka fɔ a bɛɛ tɛ se ka fɔ dɛ wallahi ba hamɛ mɔgɔ tɛ se ka ba hamɛ fɔ ka ban ba hamɛ nan faw jɛra ba hamɛ nan jɛra ba hamɛ nan na mɔdenw jɛra ba hamɛ a bɛ komi ala y'a ci diɲɛ kɔnɔ a ka mɔgɔw dɛmɛ dɔrɔn a ka silamɛya dɛmɛ a ka tijaniya dɛmɛ a ka fantanw dɛmɛ a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ o nin de la Cheikh Tidiane ka so bɛ yan an yɛrɛ dunanw bɛ na an alimamiw bara an bɛn'u jigi Cheikh Tidiane ka da la yan a bɛ tila ka hadiya d'u ma a b'an dɛmɛ a bɛ bɛɛ dɛmɛ a bɛ silamɛya de dɛmɛ ba hamɛ mɔgɔ tɛ se ka ba hamɛ ka kuma fɔ ka ban an kɔni bɛ ala deli a ye ala ka yen fisamaniya ɲɛ inshallah an jigi b'a la a ye mun kɛ ala b'a sara man amila salihan fali nafsi wa man sa'a fa alayha ala b'a sara inshallah ala ka sara ɲuman na an minnu bɛ kɔfɛ an ka jija an fana ala an ka sira in ta u ye musira mun to ala kana la koloya a denw kɔfɛ ala ka barika don denw na u ye sira mun ta a ye mun sira ala ka denw sira bɛrɛ sira o la an bɛ ala deli o la bamanankan ka gɛlɛ dɔɔni an bɛ duwawu k'a ye vraiment ani cɛ ani baraji bɛ bɛɛ fɔ n bɛ Sherifula fɔ kosɛbɛ Cheikh Sharif Usman Madan Hayra ala ka si janni kɛnɛya d'a ma a ye ba hamɛ kanu parce que ba hamɛ ya kanu ala kama ale fana ye ba hamɛ kanu ala kama an bɛɛ kanu ɲɔgɔn kɛ ala kama mɔgɔ n'aw ɲɔgɔn kanu ala kama aw bɛ don alijinɛ kɔnɔ sini sabatun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu imamun ajilun wa rajulan tahabba fillahi waftaraqa bihi mɔgɔ n'aw jɛra ala kama aw farala ala kama sini aw bɛ don ala ka kursi jukɔrɔ ala ka labanko ɲuman d'an ma vraiment ba ninnu ka barika ala k'a d'an ma ala ka si janni ala ka Mali sumaya ala ka jamana sumaya ala ka bɛn sabati Mali kɔnɔ aw fana ni cɛ ni baraji ala k'aw sara kuma ka gɛlɛn ma dɔɔni b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne ko Elhadji Hamɛ Ɲangu fɛn dama bɛ se ka ye a la a fɔlɔfɔlɔ a fɔ ma ko patriotisme ala ko ye o k'a ka taamasiyɛn fɔlɔfɔlɔba dɔ de a ka jamana kanu filanan min ni ka sɔrɔ ne bɛ se ka base o kan kosɛbɛ o y'a ka alako ye a ka alako tun t'a bolo fila la o b'a bolo sɛbɛ yɛrɛ de la nka ni an y'a ka ɲɛnamaya in bɛɛ kalan a ye ɲɛnamaya daminɛ kabiri kalandenya la cogo min na ka san damani kɛ ekɔli kalan na ka tila ka bɔ la ka ɲa don kuranɛ kalan na
ka sɔrɔ ka bɔ la ka don sugu la ka don diɲɛ kɔnɔ ka diɲɛ ɲini alhamdulillah ni ala bɛ ko ko kɛ ni ala bɛ fɛ ka taamasiyɛn kɛ ko in na ala bɛ hakiliw da yɔrɔ a ka ca ala b'o bɔ yen sugu cɛkɔrɔba yɛrɛ b'a la kalan ale ka cɛkɔrɔba bɛ fatu don min o y'a sɔrɔ a si bɛ san 9 bon y'a dɔn mɔgɔ min yatimɛma mɔnna a ka ca ala fɛ i bɛ taa o ka ɲɛnamaya hali n'a bɛ resi i bɛ taa fɛn dɔw b'a la nka alhamdulillah ni ala ye min na mɔ a yɛrɛ ye fɛn man ca ka ye o la an ye nin waati minnu fɔ a ye waati min kɛ kalan na ka waati min kɛ diɲɛ yaala la ka waati min kɛ jago la fo ka tila ka n'i sen bɔ a la k'i bɛɛ bɛn ala ka misɔn ma i tɛ maa sɔrɔ min bɛ se ka tarase nɔgɔlen dɔ fɔ k'a fɔ ko nin de ye cɛkɔrɔba in ka tarase ye min ni ka sɔrɔ i bɛ se ka jɔ a la ni o ye o b'a yira k'a fɔ a tun bɛ don donba kɔnɔ mɔgɔ tun don a tun himɛ kɔrɔ talen don ko o ko n'a donna la a b'a kɛ k'a dafa a b'a kɛ a ka se hakɛ bɛɛ de la wa a mana fɛn fɛn fana kɛ a nimisa man di a la parce que kun jumɛn na i bɛ taa tɛrɛ fɛn fila b'a ɲɛ o ye fɛn jumɛn ye o ye hakili ani alako ye fɛn fɛn n'a y'a sɔrɔ jaabi ɲuman t'a bolo o la a t'a sen don o la i y'a fɔ cogo min ani an fa kɔrɔbaw de jɛra ani an faw yɛrɛ jɛra fo ka na se anw ka waati ma nka a nana kɛ i b'a fɔ ko anw yɛrɛ filan de don sabula anw ka ko foyi tun tɛ se ka taa a kɔ a yɛrɛ fana kun mana ko o ko ta a n'an ka denmisɛnniya a n'an ka dɔgɔya a b'an wele ni an n'a bɛ se ka taa yɔrɔ min an n'a taara jɔ a yɔrɔw bɛɛ la n b'a fɔ tuma caman ni Baitul Maqdisi tɛ n bɛ min dɔn diinɛ yɔrɔw la ne Sayidu Kɛnɛ ala ye n dɛmɛ n'a jɔra an jɔra Maka haram na ɲɔgɔn fɛ kelen tɛ fila tɛ ka jɔ Madina haramu na ɲɔgɔn fɛ ala barika la san min na ni ala bɛ a nɔgɔya u bɛ kira ka rawda dayɛlɛ sallallahu alaihi wa sallam a ka don a ka taa don rawda kɔnɔ san 2011 o y'a sɔrɔ minnu b'a nɔfɛ tagama la anw b'a la nka a don ale ni jamanatigi ka délégation de bɛ ɲɔgɔn fɛ donc ka taa o don na ka taa se Fas ma yɔrɔ barikama yɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ an ka dafɛ jamana ninnu na a ka dɔgɔ an ma taa ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ min yɔrɔ minnu bɛ boli mobili la tuma dɔ an bɛ tile 2 kɛ réseau tɛ yɔrɔ dɔw la nka a bɛɛ la a bɛ taa ni hɛrɛ ko in de nɔfɛ himɛ tun ka go a bolo kojugu n'a y'a mɛn ko o ko ala bɛ sɔrɔ a la wa a ma deli kɛ siga ka yɛlɛ a la n b'o min fɔ dɔrɔn 2009 an taara Unfani ne ale Gawusu Bokum ala ka kɛnɛya d'a ma ka ɲa mɛn a la donc an sera Unfani jeudi sɔgɔma an selen a kan ka bonya min kɛ sherifu ninnu ye a y'o bonyaw labɛn k'o kɛ ala ma hinɛ la Sherif Mukhtar Wudda o de tun ye khalifa don min bɛ yen bi Hatul Kabir o fa ala ka n'o bɛ sigilen baro la sagafo selen hadiyaw bɛɛ dira ka ban ni dugu jɛra juma n'an ye ziyara kɛ an bɛ sira ta baro kɔnɔna la Wudda denkɛ dɔ tun bɛ yen Sherif Abdurrahman o bɛ kan ɲininka ko est-ce que hakili b'a la 2005 an ni Cɔrɔ Mansur baro nalen k'a fa ye hadiya dɔ kɛ ka Cɔrɔ kunbɛn an ye hadiya in baro kɛ a ko ne ma ko Sayidu ko hadiya jumɛn don ne k'a ma n k'a ye ɲaamɛ 1 san ka ntura 1 san ka sagajigi 1 san ka bajigi 1 san ka dundukɔrɔ 1 san a ko Cɔrɔ Mansur ma ko nin y'i ka fana de ni n'a bɛ taa wala n'i b'a kɛ cogo min a sigilen a tun dalen don bajo birilen b'a ka nɛnɛ b'a la dɔrɔn a balila ka wuli k'i sigi k'a sen 2 don ɲɔgɔn na a ko Sayidu ko nin bɛ sɔrɔ hadiya barikama ye dɛ ne ko nka i kan dɔn ko an tɛ fɛɛrɛ kɛ sini an ka ɲɔgɔn dɔ kɛ ne ko n ko ba a ko a to ala kɛ na wari fɛn fɛn b'a kun a y'a bɛɛ labɔ Mahamadul Hanafi bɔlen don ni minnu fɔ n'a bɔra Wulda halaw tɔw bɛɛ bɔlen don a ko Hanafi k'a dɛmɛ ɲaamɛ bɛ sɔrɔ cogo min an ye nin fɛn 5 min fɔ dugu bɛ jɛ avant 9h nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla a y'a kunna wari bɛɛ bɔ k'a don a la wa bɛɛ bɛ Unfani dugu dɔ duguba tɛ k'a san k'a faga k'a di dugumɔgɔw ma walasa hɛrɛ min bɛ sɔrɔ ni ɲɔgɔnna la ale yɛrɛ fana k'o dɔ sɔrɔ yan nɔ ala kɛ mɔgɔ don a kun ka himɛ ka bon ala ko la donc vraiment min ka bon a ka ɲɛnamaya fan wɛrɛ la o ye n'a ni mɔgɔ jɛra kala ani jɛra tiɲɛ de kan ani mɔgɔ tɛ jɛ kalo na wa n'a kɛr'i fɛ a kɛr'i fɛ jɛlenya la a tɛ se ka kuma foyi fɔ i kɔ e tɛ se ka min f'i ɲɛna wala kun ma ko mɔgɔ ye wala n'a ni bɛ jɛ n'i ye min mɛn a da kana se ka i kɔfɛ a b'o kelen de fɔ o kuma cɛkɔrɔba in alhamdulillah ka ɲɛnamaya kalan 3nan ye min ye
o ye ɲɛ min ɲɛ a la cɛkɔrɔba in wasalen don n'a yɛrɛ a jigi dalen tɛ danfɛn si kan hali a denw ala ye fɛn du bɛɛ ma ɲɛna alhamdulillah nka u y'a sɔrɔ cogo min na u bɛɛ y'a to ten de nka n'a ka d'a ye an'i ka jɛ min na a b'a f'i ye nin ko in bɛ n'ale n'a fara an kan ka jɛ na nin wari n'a tɛ an ka nin kɛ nin ye nka a sigilen ma deli ka ko foyi bila ka mɔgɔ don ma kɔnɔ nin ko bɛ kɛ cogo di alhamdulillah n bɛ kuma laban min ɲa an filɛ sigilen yɔrɔ min daru sheikh filɛ yan nɔ diɲɛ maa caman bɛ daru sheikh ko kalama nka peut-être daru sheikh da bɔra kama don min yɛrɛ maa minnu y'a kuma fɔ mɔgɔ 3 dɔrɔn don nka hali bi ne kan ka kɛ o seere ye tɔw farala kan de nka yɔrɔ in bɛ sanche la Sheikh Tidiane mɔden 2 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugu kɔnɔ yan u nana dugu kɔnɔ yan nɔ an ye kelen jigi hôtel Kaso la filanan in nana an k'o jigi du kɔnɔ a y'a sɔrɔ farigan y'a minɛ a hinɛ ye ne minɛ n y'a kanu ka taa n'a ye n bɛ taa bila hôtel la n taara sɔrɔ sugu la a don n y'a kuma f'a ye n ko Sheikh Tidiane mɔden nana nka komi a tun bɛ yɔrɔ min funteni bɛ yen nka n taara an bɛ taa bila hôtel la o y'a sɔrɔ a fɔra ko tiyaniya tɔnba ka sigi yan a ko ma ko na yan a ye dara wele ala ma hinɛla dara la a denkɛ Abdurahman a y'a sɔrɔ yɔrɔ in 3 bɛɛ bɛ sanche la a ko dara a f'i ka maçoncɛ ye Sayidu n'u ka taa appartement kelen aw k'a filɛ ka chambre principale k'a la chambre in n'a ɲɛgɛn bɛ kɛ cogo min i ni maçoncɛ b'a décider yɔrɔ in ni ala sɔnna fɛn fɛn bɛ n ka so kɔnɔ n b'a bɛɛ kɛ yɔrɔ in na a bɛ to Sheikh Tidiane mɔdenw mana na bi kɔfɛ u tɛ taa hôtel la u bɛ jigin yan de a ye nin décision ta don a ka bitigi la dara ye maçonkɛ in wele Danbele ne de n'a nana ɲɔgɔn fɛ o de la n'i taara chambre principale la i bɛ ɲɛgɛn min créelen a la ne de bolo y'a tracé k'a fɔ an bɛ se ka yan ka a chambre principale ye o ɲɛgɛn in créera k'o k'a la o yɔrɔ de bɛ yen nɔ yɔrɔ banna kuma min fana alhamdulillah a bɛ dayɛlɛ kuma min a kɛra mois de mars 2008 mais a don ne tɛ Kayi yan n tun ni n karamɔgɔ bɛ voyager la Abidjan Cɔri Abdulwahab Sall nana ka na yɔrɔ dayɛlɛ nka a y'a fɔ kabiri don min na yɔrɔ ma ban sanche la a ko nin yɔrɔ in Sayidu a tɛ kɛ n ka tiɲɛ la ka taa yɔrɔ in na ka taa se Sangolo ma n'aw sera ka min jɔ ka fara a kan wa alhamdulillah n denw fana mago t'a la nin yɔrɔ in dira Sheikh Tidiane ma a dira ala kama ɲumanw ma daru Sheikh hakilina a n'a idée nana la ta ni mɔgɔ 2 ma discuter a nana la yɔrɔ min dɔrɔn a ka décision kɛra nin de ka ne ni Abdurahman bila an ka na nin yɔrɔ kɛ tan o de kɛra daru Sheikh ye inshallah taala alhamdulillah min b'an bolo o de ka duwawu kɛ a ka ko fana ala y'a laban ɲa Usman sabula ala ye ale bɔ Kayi yan ka taa n'a ye Bamakɔ ka bɔ Bamakɔ ka taa n'a ye Dakar diɲɛ lahalaya cogoyaw fɛ nka a ma yɔrɔ kanu ka Kayi bɔ a ne ka kuma o kuma a b'a fɔ Sayidu hakili to Kayi la Sayidu kana sɔn k'i bɔ Kayi dɛ ko o ko a b'a fɔ Kayi saro ne ka mawludi ye min kɛra Bamakɔ a y'a sɔrɔ a bɛ Bamakɔ an tagara an bɛ taa fo an n'an ka misiri kɔnɔ mɔgɔw Abdurahman ni fɛnw an sera kuma min foli kɛla ko Sayidu n'u ye kuluba d'i ma mɔgɔ bil'i nɔ la n bɛ fɛ ka t'i sigi Kayi de o ye Kayi kanu min kun b'a la voilà donc Mali ka d'a ye Kayi kɛrɛnkɛrɛn ma a ɲɔgɔnna fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ o tun ye Kayi bila nka ale kɔni a denw ni maa bɛ fɛ k'a ye selidonw na donbaw la i bɛna sɔrɔ Kayi yan de a y'o de yir'u la u b'o sira kan donc nka kuma min ye k'a fɔ ala ye taamasiyɛn ɲuman mun kɛ a bɔra yan nɔ kɛni ka taa n'a ye Dakar a kanujɔnw ka ca a ye minnu kanu ala kama Cɔri Elase Nuru Tall n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ dalen bɛ yen nɔ walijuw bɛɛ ala nana ka ko laban ye nka a bɛ laban kuma min a ye Cɔrɔ Samasa yɛrɛ sama k'o bɔ Futa a y'a sɔrɔ a bɔra Dakar a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 1 kan a ka segin ka taa haju terima na ko ka taa laban olu tɛgɛ kɔnɔ a yɛrɛ kanujɔn Sherif Usman Madan Haidara ka t'o fana sɔrɔ Dakar 1 na yen nɔ ka fara Cɔrɔ Sayidu Muntaga ani balima tɔw anw bɛɛ de jɛra ka labɛn labanw k'a la Dakar ye donc n'o bɛ fɛn yira o bɛ a ka tiɲɛtigiya ala ko la ala fana tilala min ka d'a ye k'o kɛ a ye ka a kanujɔnw bɛn a ni bɔli ma ka olu bɛn ala bɛnni ma fini laban min n'a kɛra la Cɔrɔ Samasa de ala bɛn n'a bolo ya bara ka nana ye ko ka n'o k'a la donc an bɛ ala de deli ala ka hinɛ la ala ka yafa k'a ye
k'a barika to an bɛɛ lajɛlen na. Ne tɔgɔ Adama Kanute, ne de ye Kayi jeli denmisɛnninw ka ɲɛmaa ye. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa salim. Ka na i ka ɲininkali jaabili la, anw bɛ Ala de tanu ka wale ɲuman dɔn. N'i ko Alaji Hamɛ, i ko anw fa de. N'i ko Alaji Hamɛ, i ko fantanw jigi. N'i ko Alaji Hamɛ, i ko sinjiw jigi. N'i ko Alaji Hamɛ, i ko jamana jigi. N'i ko Alhaji Hamɛ, i ko silamɛya jigi de. Alhamdulilahi rabbil alamina. Aw yɛrɛ dɔnnibaaw de ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. An bɔra Ala yɔrɔ, an bɛ segin Ala yɔrɔ. Alaji Hamɛ ka balo kɔnɔ, a balola a ka kabila ye. A ye fɛn fɛn sɔrɔ ani kabila jɛra a la. Alaji Hamɛ a balola, a ye fɛn fɛn sɔrɔ a n'a sinjiw jɛra a la, a n'a sigiɲɔgɔnw jɛra, surtout fantan. A t'a fɛ ka fɛn min mɛn a tulo la, o de ye mɔgɔ dɔ ka na k'a fɔ misikinɛ de ye n ye, n dɛsɛlen don. Ala ka jɔn ɲuman dilannen de don, Ala kanana Ala subahana wa taala yɛrɛ de fɛ. I b'o dɔn mun fɛ? Ala ye fɛn minnu kaba, a t'o fɛ. Ala ka jɔn ɲuman minnu n'u bɛ balolen Ala ko kan, n'u tɛ foyi kɛ ni Ala ko tɛ. O misaliw ye an ka Cerno Mohamed Murtar Haidara ninnu, Cerno Omar Jilon ninnu, ayiwa Cerno Bouakariw, alhamdulilahi rabbil alamina, ani ninnu de jɛra. Maa ɲuman bɛ dalen farafinna farajɛla yɔrɔ o yɔrɔ, min bɛ balolen a taara o yɔrɔ la, a y'a seko ko ye, a y'a ka nagafati k'a ye. Minnu tɛ balolen a taara sigi olu kaburu kunna. A ye fɛn o fɛn kaba diɲɛ kɔnɔ, o de y'a k'a ye i ye denmisɛnnin ye, funankɛnin ye, k'a fɔ ko i tɛ ko ɲuman kɛ, i tɛ wale ɲuman kɛ, a bɛ ci d'i ma, a bɛ tiɲɛ f'i ye. Ko n'a nana an ka dugu kɔnɔ, ni mɔgɔw bɛ siran k'a fɔ, a b'a fɔ. Fɛn o fɛn ni mɔgɔw bɛɛ bɛ jɛ k'a dilan, a kelen b'a dilan. Fɛn o fɛn kɛ a ka balo kɔnɔ, a b'a kɛ Ala de kama. Alaji Hamɛ, anw ye denmisɛnnin cininw de ye. Anw bɛ min dɔn a ka wale la, a ka balo kɔnɔ n'a ka kɛwalew la, a ka danbe sira la, sigiɲɔgɔn sira la, balimaya sira la, fasodenya sira la. O ye fitinin de ye parce que yan'anw ka wolo a y'a kɛ ka kɔrɔ. Donc bi jiriba dɔ de binna Kayi, faso jigi dɔ de binna, fantanw jigi dɔ de binna, Kayi ka den bɛɛ, maliyɛn den bɛɛ, farafin den bɛɛ, silamɛ den bɛɛ. Ne bɛ dakuruɲa laban min fɔ, Alaji Hamɛ n'i y'a lajɛ bi, a ka kuma labanw bɛɛ kɛra denmisɛnninw de ye, a jɔrɔla ni anw de ye. A jɔrɔla ni mun ye? Parce que sini ɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye. A ko an k'an jɔ an yɛrɛ ye, an k'an jɔ faso ye. Ko danaya fɔlɔfɔlɔ ye Ala danaya de ye, danaya filanan ye ka da i yɛrɛ la, ka jɔyɔrɔ kɛ min b'i dɛmɛ, a b'i ka kabila dɛmɛ, ka dugu dɛmɛ, ka jamana dɛmɛ, ka silamɛya dɛmɛ. O de bɛ laban. Ne tɔgɔ de Umar Ɲan, ne ye Kayika de bi. Parce que je suis là avec Sambina Nimbo. Nana, je suis professeur au lycée inspecteur pédagogique de l'enseignement secondaire IPRES. Bimbe retraite là. Il y a fo kanya chogumina. Sani angaje, mfade do. Aba bora ambara. Fa yɛrɛ de. Ayiwa n'i ko n ka dɔ fɔ Alaji kan, n b'a fɔ sani n ka o fɔ, yiriba de binna. An jɛra. Kabini ne ye DEF sɔrɔ ka taa Bamakɔ ka kɛ professeur pendant 33 ans à Kayi, n b'a kɔrɔ. A ye caman fɔ n ye, a ye caman yira n na. En tant que correspondant de presse LAMAP, an taara yɔrɔ caman na, an taara ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ caman. A ta o ta, a ma taa wari ɲini. A ta o ta, a taara dilanni de la. Région de Kayi, bɛɛ b'a dɔn. Kɛlɛ tun ka ca région in kɔnɔ. Fulakunda, Marakakunda, kɛlɛ tun tɛ ban yɔrɔ si. Mais ni Alhaji Hamɛ, an de b'a fɔ Ba Hamɛ, an n'a taara yɔrɔ caman na.
a ye dilanni de kɛ a b'a dilan ni a da ye mɔgɔ min dɔn anw filaw b'a fɔ mɔgɔ min da kɔlen don n'a kuman'i fɛ ni hɛrɛ b'i nɔfɛ i bɛ sɔn a ka kuma na a t'i baara dɛ a bɛ tiɲɛ de f'i ye ni tiɲɛ fɔra silamɛ ye n'i ma sɔn i b'a sɔrɔ si t'i la a bɛ tiɲɛ de fɔ mɔgɔw ye fɔlɔ i tɛ kɛ a waritigi ye i tɛ kɛ a tɔgɔtigi ye i tɛ kɛ a nafolotigi ye i tɛ kɛ a faama ye n'a tɛ se ka tiɲɛ f'i ye a b'o fɔ kelen n'a dɛsɛra k'o dilan a b'a dilan n'a ka nafolo ye Elhaji Hamɛ alhamdulilayi a ye nafolo sɔrɔ kabini a yɛlɛnna a ma jigin nafolo in a m'o mafilɛ a y'a di a b'a di fantanw ma a b'a di fantanw ma mais a tɛ dan fantanw ma Elhaji Hamɛ a b'a di nafolotigi yɛrɛ ma a b'a di faama ma mais an ye min y'a bolo a t'a di ni nata ye a b'a bɔ k'a di ma mais a t'a di ko sini i bɛ nin k'a ye sini i bɛ nin k'a ye a b'a di ma ala kira kama awa an ye fɛn dɔ ye Alhaji kan anw tun b'a nɔfɛ parce que an y'a denw de mais an ye min y'a nɔfɛ an ye faamaw bɛɛ 1960 à nos jours président fɛn fɛn nana Kayi yan a sera ma nu min sera ma fana k'a fɔ k'e ye président ye a tɛ tiɲɛ f'i ye walayi a b'a f'i ye a bɛ min f'i ye fana Mali ko de don a b'a f'i ye i jija nin bɛ jamana in na a b'a f'i ye pour que i fana fanga danna yɔrɔ min na i ka se k'a fɛngɛ fɛn filanan ye min ye a nɔfɛ lonikɛla si tɛ an ka lamini na ka taa sirifu kunda tijaniya talu kunda talu si a tɛ taa min bara min tɛ n'a bara fana moi j'ai été témoin de quelque chose qui m'a beaucoup surpris min ye fɛngɛ chèque ba min bɛ Fès o ma deli ka bɔ a nana fo yan nin lu kɔnɔ yan nɔ Kayi aw bɛɛ y'a kɛ seere lui il ne bouge pas mais a nana fo Kayi donc an y'a ye k'an to denmisɛnniya la ani Baba Lawal tun bɛ cogo min na ani famille Umarienne à Dakar u bɛ cogo min na famille Tal a Nioro an y'a ye Cherif Muye Haidara an y'a ye Sangosa o tun bɛ et puis fɛn min bɛ Bahamɛ ka ko la i b'a fɔ k'ale tun tɛ hayi lolikɛlaw fɛ olu de tun b'ale fɛ olu de tun bɛ ba fɛ donc n kana n bɛ kuma surunya ba a ye ko dɔ yira n na a ye sira dɔ yira n na n'an y'a sira taama anw tɛ to nɔgɔ la mais Mali bɛɛ tɛ to nɔgɔ la don o don mɔgɔ mana na i fantan i faama a bɛ min f'i ye a bɛ Mali ko de f'i ye a bɛ Kayi ko de f'i ye donc an ko de bi an bɛ kasi la mais n'an y'a jateminɛ ba ye min to an ye an bɛ nimisi an bɛ content kojugu hier kunu dɔ de ye n wele 2 jours avant le décès de l'âge a ko a ma ko ala y'a yira a la ko Bahamɛ bɛ taa an ye ɲɔgɔn ye 2 jours premier jour deuxième jour an ye ɲɔgɔn le matin le dimanche a ma sɔn ka fɔ n ye sufɛ Bahamɛ ka tagali fɔ mais a ko min yirala la ko ala ka jɔn de fili ɲɛ kɔrɔ ala ka jɔn de fili ɲɛ kɔrɔ an b'a yira e fana ma parce que e fana ye ala ka jɔn de donc ba ka ko i bɛ dɔɔnin de fɔ a la i tɛ se ka bɛɛ fɔ donc an b'a fɔ nin diyara n ye
awa harbi ambe miñini ala fe ala ay sirami yirawna awni aw ala ka ke anga se ka tama nanya tama fana awa malibe bon nokla autorité min biyen bi ay dow ke kuye odi ne faire à cause de l'indépendance maintenant nous nana ulu debe anga indépendance sabati nyofo il a dit ça devant moi aya fo nenyana aya fo benyana aw haysini ni mo yi ni est-ce que baya fi adalembe ba fo awaya fo be sérieux donc harbi ambe dowde ke anni aw karmago ambe dowde ke baye ngani minta maliye ay ngani minta anga duguna kay ala ka sabati انتم ميجرو نيتو يعني غافين انت فهمين وما شهدنا الا بما علمنا والحال الشاهد انت فويفو ام من سري اني الاچ بحمك اكو اي نانغام فين فلا لابد نين لا تكنو يا بلا جلنغا شي كلنغلند ما شي تتاكا سكي na ñoo soro la mo mi be ko mi bahame ni ko me min dola ma fa ya me miskala daratin de dola o bi famu bahame o de ato bani do yenyi nga yenyi interview ya ko nganu bado kankanu bado na ngwai ngam faade do bahame am faade ay an fa marabata kanu ngor ke fa fete na khalifa yalla ala ka hinu islam sula ay be kanu ane nen la bala nyombolo anne des me boya ne ka mobulla ka ta nyoro awa to rajana mobli be mbolo de mba fe ka ta ede no fe ana je nyo bokar si ala ka hinu la amo da ma mita nyo fa metle da ma ke buye fe bambu nya ko sabe am bitla ka sey gana ni na famana toma ka kena na famana ganya ayre be mobilita ni bogar sibiti jo funga dala tolo cheikhna ni bu vitesse bobo fa ba hama ga am famana kiye ba ga fa ko dana kanuma ba hama me mun se da raka ala jo haqiqa do sikatola ala jo haqiqa do silami min do ñim jigo mi yala ñoo ya am fa marabatala cogodi tablo ko amma mo bo mola ni ngoni fola na baraba bismillah ni jembo fola na baraba bismillah islamia tablo ken tew ale tijaniya mais mo serama abibe abemna bunya kele ngono ba hamme ka ko tsega foka ba awa kay yiri bade hame mali yiri bade hame kadam na sanfe fanga foi masigi amma mo kalamo franyo nga kula sey ka fo ay do ge jamana ya fanga foi masigi na ka mama na ya amma joma shila o de yoto ngo ami do ge komo de no to bahamet la ka barala am se ka fo forgo mi mamulo ya no to ni me ma be bodo a forgo mamulo ya presele me ka saga nemala amba do foita ni nemati la ka hinala ka daro suma minga galama ambe ka janga do ge komo ya nyofo ka na rebe nyana mala na ki ju komo ki juroja u fata bulo mi obado ayira nye ziara laba minge ya shama dianga gola nye kuma info nga bem na kelen me beba amaka tableau bla mo siye anti sega fo ba hameka kola le ya rabbi comme seti masako e ko mawere balo jogomi ko na e min ta boy na ko fe mo limanera abise ka fembo ko mim be kuma ale o min kafsana e awe bodo ko na ayado ambani na ala fe ala ka fembo ko mo la mimba hamme nyana fi mbwana noto anyana fi ndam nakabande ambe kay yawe mako me ba hamme ambede tay ba hamme ambede tay amma fa allahumma ighfir lahu warhamhu اللهم لا تحرمنا واياكم اجره ولا تفتنا واياكم بعده واغفر لنا ولوالدينا ولكم له
بجاه صاحب الشفاعة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله ما شيء ما نسي ما دينا نيابلو دينا سي دينا لا ما شيء بحمما نما بيمنا نبويا كلامي أمبال مكة عثمان نيا أو نوفي ولا دو نوفي بافو أنصارو كلومادو نيا مو نوفي بافو أو يمودو ودني نينو كلكم يعمل على شاكلته وربكم أعلم بمن ضل عن سبيله علم مغبو مولا أم باني الله فيك كوف مغو كي جرو جاكا سينولا دغ ala ka no yam bela jalem awun ala yawun mananti ala ka sige nawni may na tara kan ga fulla sen ko rakema nya juru do ila de ha kwa kana li fami be ke wasro fari mandina me dem senu de ba de swa be do ka e mbafo ala ka hera kan bela jale ala ka jamana imbaski ab tumbe kalando franyonga karamo franyonga jeudi be vendredi voilà kay do ge jamana avec obligé ka di karamo asemi abaku on mo nyon ka dot on bamulo ka do ke dro ka do kan bela jele angan tege de nyoma ba hame fen fesoro amma soro ko warati don ba hame fen fesoro nte fen fa temin don amma soro ko abora bokolo minade ayre kewale mayni mbalama kewfe ana am bela jele fe anga ba hame la dige anga chokoroba ananga nyama nobe buye nyoro aka do sera yanga ba do la sera depuis don folo an ci anyal sigira keneka donc ambe do ke bela jele nbe ora tele mo be fo ontinyina anga sababu nyuman ko elaji Sharif Ousmane Madane Haidara naka délégation mi ni ale alaji kanu ba pade alaji kanu ba ale alaji kanu ka sherola mo tsika nyafo alaji akanu ka sherola mo ta adando o ye fembele bele de mi kabani dugu jarabi kabani kunu rafe Sharif ka kaseti de be juela abe kumana chekoro bayina abe kumana fen chamanna kabani kunu bi fana kabani dugu jera Sharif ka kaseti be juela o be ayira kanu mimbe ayoro ja o tobe dema yayro atma be folen ko kaba ko doni fo alaji la be doni ndo ala kadaka kabini ndim simma mbani kama ko bawi anim fa dimashu fewtu metle ambarat mado betle ale barat mado bede cer Abdul barat mado tle manjay no barat mado kam not mané nyambula foka nyamatike nyambala yani karamo be nyoko fi foka anyere don fenna ay hakilito ona nya fo kuma kono ne cerno Ibrahima Sall cerno Yusuf Kan cerno Umar Baro amo nani adela ka fanya aéroport la ko bi konete commerçant ñente fonctionnaire ne kala nene kam no don wayo sabati ale ta tika fo gaba ni alaji mafle iba foko ay fama yake ay kramo yake bana yake na yoke mala ya bere dama ere ken nyambe kenena na foriye ko ne kramo bado ka kenedi ita soso jamanen kramo abebe amgo nyam bebe dugun kono dafi dugun no mutiara hadi de umbe dugun jamanen kofe ma nyum afla amarga abamana akasonka ashia vero abebe bena na alaji koso fade be ale bere lado ale te mabo mala ale krayna fo ala kra noro blade ma arsalna kala rahmatan lil alamin atima bo mala foni kretien kelay ni tebe o kande meni te tien kelay munakina te fankele ay yale kam ko tola ni ba ka dema bideme ni volontana na bideme ni ato wajul kala bideme ni dine barakala bideme ni bolo baraka tanke ka koy sobede ale bideme anjo soro man no de nga alakini chema say nambe duwaw ke beye nyafo kuma ko nana alaji duwaw bisika ke beye alaji ka nimi ni ne benaka duwaw ke nyaali mena ba fa amin nimi ni ebena nay duwaw ke alaji le ba fa amin oy bede ala de yodama daru cheikh afle jole an cigle nyaasle mbala o yoroy aya yede kay kono dunon be to kana ma do siru fu bena dala su bena ma nyum do bena jiyoro be geleya fo dondo o Cheikh Tial Modine do la kanaya adresse jigin rola
o juguyate ay degunde ɗo daraji hôtel la o ya toro ko soɓe a yoro ɗo appartement ɗo fo soode saba tugule ñogona soode nani walla duuru yere seeden duuru ani salon belebele salon tuñe soode nani nde aya beeti ka ɗo ñogonna kake salon belebele a yodi Cheikh Tidiane aya fa dewñe aha kaka ɗo nin boraw ka kiñena nin te moko sire ni kiñeta ñendi alama kadi ala kirama abana Cheikh Tidiane tade ɗo Zubayru nana foya Sharif Zubayru anana foya a jigina yoroyna kabo fas anana foya ay yoroye ayre papier do sebe papier de lonen fe ka ke séreye ka fo yoro Cheikh Tidiane tade o doni bice ma ñuma fen manana dugin kono iba do itado ni nane be jiginya doro fana be dima doro ka be dima sura fana be dima ni be tay sirufie do ido molo be dima ni Sharif ke ne yoken kumate ni Cheikh Man mode yoken kumate akone ma kuma kono ko ale fa saraka to san kononto ko ale fa ma fo yirala ta so aka dogo comme ko ale ala dia guide kam mo nyum kanu do adutila Cheikh Omar Keni ayo kanu ka sha danna ala kira ko mami Cheikh Omar Kanu kan ala kira ko mate o ma nyum fana bebete do be nu jigina dugin kono nana na bora kala ma bado abita tigi sama kana nay nyo fo kuma kono ya docteur Oumar Elba e ba don cermar ka kala ni mimbe kolda ande lakana ajigina cermar baro bara kuna na folike alaji ko e ni jigero yande ka fo e bara de gonendo wala dore e ne denji ba en barade mais ala ka sobe nana ya ka jiginya ko maso ma yi katigere fu nana na ka tle duruke ay tle duruke ay fana minun kaye ka nyuma nyum kaye ay chama fo nga ka be tatu mami atala ka mobili fa gazuwala kala ka tikew dama ni gazuwal ni banna kito jamana ko nana yoro ibeta station na ibe gazuwalta fayinke demba fayinke aw jigena atu boro da ta na rodo ayo bunya an labana ya Cheikh Yagoub Doucouré o nana o jigina a kontana kosobe o diara kosobe kaso jigero chambo bulo dugu dende afa barabe ka kala no be akanu bawo be mais alaji ya sama nana jiginyande nana jiginya hali atunya aka kitabu do yira alaji la aba fe ku do machine alaji ya bolo mademe pour ka bolo mademe no o alaji kan yuma tika foka ba e da ko ala ba minye o yede tunye la dil kan fuddo fo kuma kon nana ya mbe sugo kuma kay o jumanye alaji ko ale fa sala ka to san kononto mais ala ya ale gide ka bla sere mo mbela mais ko ale dente mbi min do maninya abe balgara jamanu musoma be furla be furuke be yada be min kanune ay sirai rabela akanu ba fana bete wala o sirai ango topato wa anga hakilito o alaji tunye kelende asara kaninke ambe duwauke ala ka norobla chama bla nola den kelemo kele kanu ba kelemo kele ala ko son ala jitanyo onala akashe kala jika barake o yengala dilkanya ame dawde ke ala kanin beke barajiye chogoro bayma ala ka dairo sumaya ni kuma kala ka kuma jatemine o ka kuma wula ka dogo min ma foko aka jamana ko de kabo aba faso fe mo munu ye kelenye wallahi wulu de betu ko nyogon ko shirfke no ya Seydi Cheikh Ousmane Malan Haydara ka jamana ko amado de wani ye jamana kɔnɔna belebele de kɛlen i da bahame a mɔdenw y'a fɔ a denw y'a fɔ a kanuɲɔgɔnw y'a fɔ k'a ka jamana ko kun tɛ tulonkɛ ye a kun bɛ Mali fɛ a ka Mali ko kun tɛ tulonkɛ ye mɔgɔw tɛ kelen ye dɛ waati min na maa dɔw bɛ ka Mali ci o waati kelen na dɔw bɛ ka sa Mali ko la o la nin cɛkɔrɔba in ka juru bɛ Maliyɛn den bɛɛ la sabula a kɛra jamana in fɛ a ye duwawu ɲini jamana in ye a ye ŋaniya ɲuman ɲɛsin jamana in ma jamana den ɲuman bɛɛ bɛ ŋaniya ɲuman de ta k'a ɲɛsin a ma ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a taara k'a den minnu to ala ka barika d'u la den minnu ye fa in dɔn u y'a ka sɛgɛn dɔn u y'a ka kanu a kanubagaw dɔn u ye sira o sira dɔn fa in na den ninnu y'a bɛɛ dɔn kabini a ɲɛnama u y'a bɛɛ sira taama wala san o san den ninnu bɛ délégation ba de kɛ ka taa foli kɛ Cheikh Ousmane Malan Haydara la o n'a ɲɔgɔnnaw hami ɲɛ kanubagaw la o la kayikaw k'a dɔn ɲɛnglakaw k'a dɔn k'a fɔ nin ye diɲɛ bɛɛ kungo de ye nka maa ɲuman ka ko man gɛlɛn ala ka hinɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya an ka équipe min bɛ yen nɔ an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Buya Kulubali Usman Kan ka taa se Fuseni Keyita Alhamidou Badini olu de bɛ Cherif la Jabaranin tɔgɔya la nin waati in na kayikaw fɛ yen nɔ ka kayika bɛɛ lajɛlen fo
kala dele alaka sigida waraira anna wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jom sembe jom katande dewdo manim sata mosoholani nyamde yarde do ngolo medata on tagdo asamane leydi ndardum teskoda yewbildi pale nangani yanata yarbata dognoydo maaje cali nyikudo kaaje mum